n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan. Wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ. Sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye. Aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. Ka daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye. Walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Filɛbaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye alamisa ye avril kalo tile 16 san 2026 sɔgɔmada in na an bɛna na taa conseil des ministres kɛnɛ kan. Conseil des ministres min sigira kunungo ni jɔyɔrɔ dira maaw ma a la. Min ye conseil des ministres kɛnɛ kan fɛɛrɛ sigira sa Mali jiko n'o ye ji sanuman sɔrɔli ye. O degun bɛ se ka ban jamanadenw kan cogo min na ministre bɛ ji ni courant kunna ale y'o fɛɛrɛ sigi. An ka baganw k'u lamara an yɛrɛ fɛ ka tɔnɔbɔ u la sɛbɛn dɔ fana taara o ko kun kan. Nka waati kelen na narakaw kɔni bɛ kule la sa ko ji tɛ olu fɛ yen. Olu bɛ tile ni su bɛɛ lajɛlen ba ji t'a la. Sumanzɛfu ale ka minɛnw kɔni taji tɛ olu kɔnɔ bi o kɛlen ka narakaw bɛɛ lajɛlen bila ji ɲini na. Fala ye an kun y'an fɔ yan ko ka bɔ Bamakɔ ka taa Kulukoro bɛn kɛra sɔngɔko la han. O y'a kɛ 350 ye n'i bɛ taxi ta min ye 300 ye sa ni maa min bɛ sotarama ta n tɛ 400 o ji kun t'an cɛ bɛn kɛra o la sɔn kɛra o ma Masinakaw ji sara ko yanni avril kalo tile 20 cɛ ko k'a sɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen y'i ka ji sɔngɔ di wala ye office jiko in kuma ka ca dɛ gouvernement ko sa k'a bɛna na fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan nin waati laban ninnu na. Ale yɛrɛ bɛ wulikajɔ minnu kɛ sa yaasa jamana yɛrɛ bɛ se cogo min na k'a ka sɔrɔ yakubali baara kɛ conseil des ministres la kunungo fana o baabu fana o kɛra kɔkan kiwariyaw o bɛna na taa n'an ye yɔrɔ caman na bi nka n'Ala sɔnna a ma an y'a fɔ bɛɛ na kunu fédération malienne de football ale ka assemblée générale extraordinaire cɛ ka kuma fɔli sen kelen dɔn sen kelen Fala ye maa kelen ne ye kuma dɔ mɛn mɔgɔw da fédération ko in na Fala ye ne t'a dɔn n'o y'a sɔrɔ olu tigiw n'u bɛ ballontan yɛrɛ kɔrɔ dɔn quoi ko k'a kɛra ko yaasa ko sinaya kana y'a ko la ballontan yɛrɛ ni sinaya tɛ ballontan de bɛ ja ballontan ka kɛ ko sina t'i la hali ni n'u ye nin ta ko sina t'a la Fala ye sina bɛ k'a la o ye diyagoya de ye. Stade ni joliba ni Real ni fɛnw ma créé dɔwɛrɛ kama ni sinaya tɛ o n'o kun an kun tɛ da équipe nationale ma hali équipe nationale kɔnɔ sinaya bɛ yen nka a ka kɛ sinaya ɲuman de ye ko nin kɛ kun ye ko pour que ko mankan kana kɛ ko minnu y'a mara ka kɔrɔ ko k'olu bɛɛ bolo cɛ ka bɔ a la nka Fala ye a maa kelen dɔ b'a kɔnɔ ye dɛ dɔw ye Baviye ka bureau kɛ u bɛ nin bureau in kɔnɔ voilà donc kuma dɔ dɔrɔn u y'a fɔ nka k'a fɔ hali min yɛrɛ président yɛrɛ tun b'a kɔnɔ. Président b'a kɔnɔ Real ɲɛmɔgɔ ye maître Famakan ale fana tun b'a kɔnɔ olu bɛɛ tun bɛ bureau kɔrɔ kɔnɔ donc u k'a fɔ dɔrɔn u tɛ fɛ kunkolo dɔw ka ye k'o kunna tuguni nka k'a fɔ ko ka fadenya bɔ ballontan na ni fadenya bɔra ballontan na ballontan tɛ o Bayern ni aw sina ninnu jouera kunu Fala ye ne ka so kunu i b'a fɔ ko
Barca de gayna tuguni an sigilen na ka taa fɛnw san san ka na ten i b'a dɔn k'a fɔ ko kɔmuso yɛrɛ b'ale la ne ko n ko pariwari kɔni bɛ dun nin sen fɛ ni nin tɛ pariwari a tɛ kule ka ban ne ko o yɛrɛ hali ka surtout bi laban min donna laban na nin y'an don k'a ye sɔgɔmada in na fala ye yan'an ka taa baabu la an ɲɛ bɛ kuma caman na nin waati in na démocratie kun kan fo kun kan an bɛ min faamuya an ka hakili to an yɛrɛ la an mago ɲɛtɔ k'an bɛ ka fanga senkɔrɔma don an mago ɲɛtɔ k'an bɛ k'an ka politikikɛlaw kɛ an kana taa an ka jamana bila gun dɔ kan an tɛna se k'an yɛrɛ bɔ min na sabula a bɛna